يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا بديو كالا فوق على بركة ككشين نما ينالا فيك ككيرا سانما ينكا كفاو بسم الله أكاي مشو ماندي سانفه جمعة كتبا anga bi juma kutuba obe bamako quartier mina o kati sanafara almamba no imam jaray aye kutuba duma minke anye ala kira joliu ala kira bonaw olu kanuni islamaya mi fola nanaw anga je anga nyamada ni kutuba duma infe kan sindi ni ala togo mi ya damine ni uba laba ka solli danfew na son heremaka no ye kira laban ye nabi nyuma kuntigi do Muhammad bin Abdullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam anaka sudunge sanumon ana je nyogo nyumon an islam nyuma bela jele amba nyine ala fe ala ka nge islam nyuma yi ko fe ambe awfo ni islam yaka fuli no ye basigi ani sabati ani kishi ye ka nyine ala fe ala ka nene aw kishi limaniya be ala bulo ala ko dama junumu yafa ubi ala bulo ala kan junumu yafa ala kan ga batu kelo mine ala kira jati roma kama salli ala rasul akwa be ala tanu ala mi chilike kunviun chela chidena kabu yeru lai ni ale ala ka pumakanye mi meke ku saniya ka kila ku lakala ala ka dinela ani kiri tika ku nyuma ko kasoro hadamadenw kungera ya no kira incili ce ukumbi fili baganciya sira de kan sira mi na a jele do sira mi na bi kenaka we ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ye a ci wati mina aya soro fili baganciya ukume kenaka mɔgɔw tumi ka balo fili de kɔnɔ ala kira de nana ka mɔgɔw jogo saniya ka andusu kun saniya ni ala batuli ka kila tuguni ka mɔgɔw lakala ni ala ka kitabu la no ye Qur'ane ani kiti kɛcogo ɲuman ka mɔgɔw lakala o la ka kila ka ala ka kumakan sanuma jɛlen fɔ mɔgɔw ye o la ala kira cira ka nɔgɔ josi ka bɔ yen ka kiri bila sira jɛlen kan ka hadamadenya dilan ka nɔgɔ bɔ a kɔnɔ o kuma na fo anw minnu kɛra silamɛ ye anw k'an jija kira cira ni kun minnu ye o kun ninnu a ka se ka sabati anw kelen o kelen na maa o maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'o kɛra o b'a yira ko ala kira cili a ye nafa ɲa e ye a ko a bi seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ o ala in kɔ masa kelen pe don jɛɲɔgɔn t'a la kɔsɛmɛyɔrɔ t'a la wa dɛmɛbaga yɛrɛ fana t'a la a ka se kɔrɔ t'a la masa min don tiɲɛ masa don tiɲɛ min ni a bɛ hadamadenw ɲɛ kɔrɔ a ko a bi segin ka seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ala ka jɔn don ala ka ciden don ala ye ale de ci danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama wa ala kira y'a seko bɛɛ kɛ danfɛn bɛɛ ka se ka hinɛ sɔrɔ a ko a bi kisi ani nɛɛma caman ɲini ala fɛ ala k'o jidi ni kira belebeleba in kan a n'a ka somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye ala ye ala kira fasamantiya kira tɔw kan k'a bonya k'a kɔrɔta k'a wele ko ale kanuba k'a sababu kɛ ala kira yɛrɛ ka kɛtaw ye kira tɔw dɛsɛra jɔyɔrɔ min na ala kira jɔra o tintin kan ale de ye dimi to a yɛrɛ la ka yafa ka sɛgɛn to a kan ka hinɛ fandanw na a tɔɲɔbagaw ka diɲɛ olu ma o de kama ala y'a bonya k'a kɔrɔta o la a bi ɲini Muhamadu mandenw fɛ anw minnu ko an bi kira fɛ n'an b'ale ka sira kan anw fana k'an jɔ o jɔyɔrɔ la o la ni mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ y'i tɔɲɔ e b'i ka kira lajɛ o ye a tɔɲɔbaga minɛ cogo min na e yɛrɛ kan k'i tɔɲɔbaga minɛ ten ka yafa ma i kelen kɔ ka se sɔrɔ n'a bɛ se ka fantan ɲɔgɔn jigi tugu don na ala ye don minnu nɔgɔya ye ka sɔrɔ fantanya gwɛlɛn b'a kan
silamɛw ka kan ka lajɛli kɛ alakira de la. Ala ye kira min wele o tuma na ko filɛli dungale. Ala ye alakira min wele ko filɛli dungale. N'an ye alakira lajɛ an ka kan ka min kɛ an tɛ fili o ma. A ko Muhamadu mandenw k'a dɔn Ala ka fasamantiya wɛrɛ ye jumɛn ye? Ko Ala ye a yɛrɛ tɔgɔ sanuman fila k'o bɔ a yɛrɛ la k'o da Muhamadu mandenw na. O kɛra fasamantiyaba ye, o kɛra bonyaba ye alakira mandenw kan. O tɔgɔ dɔ ye jumɛn ye? Kisi ani tanga. Kisi ani danaya. Ala ye an wele ko muslimina, o kɔrɔ ye ko mɔgɔ minnu kisira, ka tila ka an wele fana ko mu'minuna, o kɔrɔ ye ko ye mɔgɔ tangalenw ye. Mɔgɔ minnu ye danaya mɔgɔw ye. Ala ye nin tɔgɔ sanumanba fila in Ala y'o da Muhamadu mandenw na, anw ka kan k'an janto nin tɔgɔ ninnu na, wa mɔgɔ si tɛ fasamandiya in sɔrɔ ni ma jɔ nin kanko ninnu kan. A ko an ka don lahara don Ala bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ an na fana, sabu bato min dira an ma, mɔgɔ min y'a kɛ a ɲɛ kan, lahara don i ka selijita yɔrɔ, senfɔw, ɲɛdaw, olu bɛna kalankala k'u jɛya nɔrɔ fɛ. O tuma na o bɛna kɛ bonya fana ye. Ala ye min di Muhamadu mandenw ma. Wa Ala ye Muhamadu mandenw a bɛn'u wele lahara don fana ko Ala ɲɛsiranya mɔgɔw ɲɛmɔgɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ dugukolo sanfɛ, Muhamadu mandenw kɛra olu ɲɛmɔgɔ ye mantontɔw la. A ko mais an bɛ nin sɔrɔ ni an y'an sɔgɔ Ala ka kuranɛ la k'o minɛ ka baara kɛ n'o ye. Ni ka tila ka alakiraba kisi nɛɛma b'a ma a na ni taasira min ye k'o minɛ n'o ye a ka sunna ye, o tuma na k'an cɛsiri o la. N'o sabatira, bonya min fɔra, kɔrɔta min fɔra Muhamadu mandenw kan u b'o sɔrɔ. Mais mɔgɔ si tɛ se k'i sɔgɔ kuranɛ la k'a k'i jogo ye, k'a k'i ka taasira ye, fɔ e ka alakira ka sunna a ka taasira min kun ka di alakira ye f'e k'o sabati i jogo la, i ka denbaya la, i ka baarakɛyɔrɔ la. Mais alakira ka sunna a bɛɛ ma dɔn. Min dɔnna, ayiwa o commencera k'o fana bin. Sunna yɛrɛ min tun ka gɛlɛn alakira ma, sunna min tun ka di alakira ye kisi nɛɛma b'a ma, o binna. Minnu y'o dɔn u banna k'o ta, mɔgɔ caman yɛrɛ m'o dɔn. O ye sunna jumɛn ye? O de ye hubbu alu beit. Alakira somɔgɔw n'o ye shirifiw ye, olu kanuni o kun ye ko gɛlɛnba ye alakira yɔrɔ, wa a ye mɔgɔw lasu, o tuma na u k'ale somɔgɔw minɛ k'u kanu. Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'an janto Muhamadu somɔgɔw la, an k'olu kanu, u ni bonya min ka kan an k'a d'u ma, an seko la kɔni. Ansariw farala ɲɔgɔn kan ka taa alakira yɔrɔ, u ko alakira ma k'an b'a fɛ k'i sara, u ye fɛnw fara ɲɔgɔn kan, nafolo ni sanu, i ka kiraya la. Alakira sigilen tora, Ala ye Jibirila bila ka n'a fɔ alakira ye ko a fɔ ninnu ye sanu ni wari tɛ e saralan ye, i saralan ye min ye dɔrɔn o de ye ko i ka a f'u ye u ka kɛnɛ somɔgɔw fɛ ko kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fi qurba. A f'u ɲɛna k'i tɛ sara ɲini i ka kiraya la, o sara bi Ala bolo, mais min bɛ ɲini u fɛ n'o y'i mandenw ye k'a daminɛ o don la yanni diɲɛ wuli cɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na n'i ko i bɛ kira fɛ k'i ka kɛ kira somɔgɔw fɛ. Ni ne tun ka gɛlɛn alakira ma kosɛbɛ, wa kira jɔra yɔrɔ o yɔrɔ a y'a somɔgɔw jira, a y'u bonya jira, ka tila k'u kanu jira. Ala ye kuma minnu fɔ ka tila k'a bɛɛ da kɛnɛ kan. An ka dɔn Ala ye seli kɛ an ka farida ye, a ye sun kɛ farida ye, hiji kɛra farida ye, lahara don a ɲininkali bi kɛ. Mais alakira somɔgɔw fana ɲininkali bi kɛ an na. Maa o maa ko la ilaha illallah, Ala bɛn'u ɲininkali k'i la lahara don, e tile ni dɔ tile bɛnna, i ye kanu jumɛn ta k'a ɲɛsin a ma? A ɲininkali bi kɛ dɛ. Alakira ko kisi nɛɛma b'a ma a ka hadisa dɔ la, hadisa min ni Muhamadu Bakir n'o b'a hadisa in nakale. A ko alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma, a ko la yazallu kadaman bayna yaday Allahi yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'i an umrihi fima afnaytahu wa an jismihi fima ablaytahu wa an malihi min ayna iktasabtahu wa ayna da'atahu. Alakira ko kisi nɛɛma b'a ma, a ko lahara don ko mɔgɔ si sen tɛ siratu tigɛ, i ti paɲa kelen da k'i bi taama ko f'i ka ɲininka ko ɲɛ naani na. A fɔlɔ o ye jumɛn ye? K'i bɛ ɲininka i si la i y'a ban mun na. A filanan e bɛ ɲininka Ala ye farikolo fanga min d'i ma i y'o baara kɛ mun na.
a sabanan ko ala bini i ɲininka i ye nafolo min sɔrɔ i y'o sɔrɔ cogo di a dɔrɔmɛ ani tilara k'a don mun fɛn na a naaninan alakira ba ko kisi nɛɛma b'a ma ko an hubbi ahli beitina an hubbina ahlal beit ko ala bina ɲininkali naaninan min kɛ o ye ne muhamadu ni somɔgɔw kanu a y'o kɛ cogo jumɛn in na maa si tɛ paɲɛ kelen ta fo ni ɲininkali naani ka k'i la o la an y'an cɛsiri seliw fɛ ani sunw fɛ ani hijiw fɛ k'olu ye farida ye mais silamɛ caman de bɛ olu yɛrɛ t'a dɔn alu beiti ye jɔnni ye mun kan ka k'u ye i bɛ t'i sigi k'i ka hadisa kalan k'a ban karamɔgɔ dati don a la k'a f'i ye n'a fɔra i ye kuma o kuma a bɛ kɛ e tulo kɔnɔ kuma kura de ye o de la silamɛw ka kan k'u ka diinɛ ɲini k'a dɔn maa ti don arijinɛ kɔnɔ ni sirifu kanu t'i dusukun na alakira sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abdulahi ibn mas'ud o ka hadisa dɔ bɛ yen a ko don dɔ la olu ni alakira tun bɛ taama sira dɔ fɛ u tora tagama la arabukɛ dɔ bolila ka k'u la tuma min na gɛrɛlu la a ye alakira ɲininka ko yala mɔgɔ bɛ se ka kɛ jamakulu dɔ fɛ k'a sɔrɔ a bɛ ka baara min kɛ i m'o kɛ wa alakira ko la el mar'u ma'a man ahabba a ko mɔgɔ i mana jama o jama kanu i b'olu ladigi arabukɛ ko alakira ma ko a'rida alayya al-islam ko o tuma na sisan i bɛ silamɛya i b'o diyan i b'o ɲɛfɔ n ye sabu e kanu mɛn na e dun ye silamɛ i na ni silamɛya de ye alakira ko o tuma na ko i ka seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ka seereya k'a fɔ ne muhamadu ne ye ala ka ciden ye o kɔfɛ i ka seli jɔ o kɔfɛ i ka sun o kɔfɛ i ka jaga bɔ o kɔfɛ i ka hiji arabukɛ ko n'an ye nin fɛn duuru dafa ko yala an bɛ don arijinɛ kɔnɔ wa alakira ko a ma ko la alakira ko a ma ko illal mawaddata fi qurba alakira ko a ma ko nin dama t'i don arijinɛ kɔnɔ ko fo i ka kɛ somɔgɔw fɛ a ye alakira ɲininka ko ne somɔgɔw ko don wa tari e somɔgɔw de ko don alakira ko a ma ko ne muhamadu somɔgɔw ko don arabukɛ ko alakira ma ye a ko haluma yadduka ubayi'uka o tuma alakira i tigɛ jansa ne ka bayi'a k'i ye o kan a ko la khayra fi man wadda'aka wa lam yuwaddi qurba'uka a ko hɛrɛ tɛ maa si la diɲɛ ani lahara ni min kɛra e muhamadu fɛ n'o ma kɛ e somɔgɔw fɛ kira ni sahabaw balola tan de fo kana se o tuma na nin diɲɛtigi ninnu ɲɛ dogoli la dugukolo kan mais ni kira somɔgɔ ko fɔra e ɲɛna bi a bɛ k'e tulo la kuma kura ye mais k'a sɔrɔ maa ti arijinɛ sɔrɔ n'u tɛ alakira mɔden dɔ tun bɛ yen jafar sɔdik a ka kumakan dɔ la a ko alakira y'a fɔ olu ye kisi nɛɛma b'a ma a ko ni mɔgɔ min ye san 1000 kɛ i bɛ ka ala bato i bɛ ka sun i bɛ ka seli a kɔnɔna na i bɛ ɲumanya kɛ o ko tɛmɛnen ka tila ka npanmuru ta i bɛ ka jihadi kɛ ala ka diinɛ sira kan i bɛ ka kafiru de kɛlɛ diinɛ ka se ka wuli ka jɔ ko yala ko n'i sara o kɔfɛ i ka faga k'i to o fana na u k'i minɛ k'i da k'i kantigɛ i n'a fɔ bagan bɛ faga cogo min na ko alakira ko n'i kɛra ten k'i sara ka alakira ale somɔgɔw dɔ kanu kelen pe dama to i dusu juguya kelen dama to i dusukun na k'i k'a dɔn ala b'i ka baara ɲuman kelen ala b'a bɛɛ segin i ma ko ala mago tɛ o tigi ka baara ɲuman si la ala b'a bɛɛ segin o tigi ma o tuma na somɔgɔw kanu ni farida don anw kan i n'a fɔ ala batoli ye an ka farida ye cogo min na ala ye kuranɛ jigin olu de ka so kɔnɔ ala ye kiraya cun olu de ka so kɔnɔ ka so caman to yen ka kabila caman to yen k'olu de sugandi n'a ye ka tila k'u saniya ala ye alakira dusukun saniya ka tila tuguni ka kira somɔgɔw saniya mais ala ko anw ma ko maa ti don arijinɛ kɔnɔ fɔ ni min y'i yɛrɛkun saniya maa si ti don fo n'i y'i yɛrɛkun saniya maa o maa n'i y'i yɛrɛ saniya i bɛ don arijinɛ kɔnɔ mais n'i m'i yɛrɛ saniya i bɛ taa jɛnɛmɛ kɔnɔ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ o tuma na anw ka saniyali o ye jumɛn ye o de ye ala ye minnu saniya an ka tɛmɛ olu fɛ anw bɛ saniya sɔrɔ i ye yɛrɛ saniya ma nɔgɔn dɛ mais ala ye minnu saniya olu bɛ se ka mɔgɔw saniya an b'a ɲini ala fɛ yarabi faamuko ɲuman ala k'a d'an ma sirifu kanu a dɔnni ala k'a d'an ma nin kuma in bɛ se ka kɛ aw tulo la bi kuma kura ye mais fɛn kɔrɔ don dɔnnibagaw bɛ yan a y'u ɲininka a bɛ sɛbɛnfɛnw na san 1000 nin kɔ mais e b'i si bɛɛ kɛ kalan na karamɔgɔ min fɛ o dati to ala k'a fɔ i ye mais e mana mɛn don min na a bɛ kɛ kuma kura ye sitanɛ bɛna don i dusukun na ko est ce que nin ko in ye tiɲɛ wa tari tiɲɛ tɛ mais wulibali fɔlen filɛ aw ye dɛ maa o maa balola k'e bɛ ala kanu k'e bɛ ala fɛ ni sirifu kanu ma y'i dusukun na walahi ala mago t'e ka baara si la i ka baara ɲuman si la
an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamu ɲuman d'an ma Ala ka cɛsiri d'an ma limaniya bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma jurumu yafa bɛ Ala bolo Ala k'o kɛ an ye Ala k'an don arijinɛ kɔnɔ an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a kisi jamanadenw Ala k'u kisi Ala k'a n'u tanga Ala kira jati yɔrɔma kama salli ala rasul inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i zi qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya 'ala salati hayya 'ala al falah qad qamat as-salat Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allahu akbar Allahu akbar Allahumma rabbana wa lakal hamdu Allahu akbar Allahu akbar Allahu Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullah Assalamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديننا وكلنا بلا جلما anga kutuba dumain lamena kofe anga almami nofe ani ankara mo nofe nyingal dama dobe tefsir fi la bolo ka tengo ala ko men diamond gilay nyingali folo o de ale rato ani ajamu abora jone fenana inshallah wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sallam alhamdulillah ne togoy Muhammad Jara ne fa togoy Salif Jara ne ba oye jelika samake ne bɔra olu de la ayiwa an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ sigilen filɛ numan fɛ ne an faw bɔra Sikaso Kiɲa mara la mais ne yɛrɛ kɔni ye yanga ye n kɔni Ala y'a kɛ n taara ɲɛ da n faso kan siɲɛ kelen ayiwa o ni bi cɛ ma segin fɔlɔ ka taa an kɔni bɔra ye ka se yan ni an faw ka sira ye alhamdulillah ne hakili la lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ an ka imam a tɔgɔ ani a jamu kan min bɛ tugu o la o ye imam yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kutuba kalan a sigilen bɛ fɛn min kan o ye kalan ye ni dɔnni tɛ maa min na maa min tɛ fɛn dɔn o tɛ se ka jɔ jama ɲɛfɛ cogo si la k'a bɛ fɛn fɔ n b'a fɛ k'a dɔn ale ka kalanw a daminɛna waati jumɛnw na karamɔgɔ jumɛnw fɛnɛ bolo dugu jumɛn fɛnɛ de kɔnɔna na. ni ɲininkali diyara n ye ne ka kalan daminɛna 1979 ayiwa ne ye madrasa de kɛ karamɔgɔ caman ye anw kalan kilasi o kilasi a bɛɛ n'a karamɔgɔ de don k'a ta kilasi fɔlɔ la ka taa se fo kilasi 9 madrasa tun bɛ an yɛrɛw fɛ Kati Sanafara yan Subulu Salam Ala ka hinɛ Layi Abubakar Siribe ale ka madrasa ne ye n ka kalan a fanba kɛ ayiwa 9e kɔfɛ ne taara Hilali la Misira n taara ka taa n ko n bɛ taa kilasi 10 ani sanfɛ kalan daminɛ o bɛnna Musaminɛ san ma ayiwa kalan ma se ka taa ɲɛfɛ o kɛra ka bɛn 90-91 ne bɔra madrasa la o kɔnɔ ayiwa o ni sisan cɛ sa an bɛ jija de la ani cɛsiri dɔnni ɲinini sira kan fo kana se sisan ma fo kana se waati ma Ala sɔnna ayiwa ka an nɔrɔya ka an bila an karamɔgɔ nɔfɛ n'o ye Seyid Sherif Usmani Madani Hayidara ye ayiwa ne ka kalan tɛmɛna nin tɛmɛcogo de fɛ ka se bi ma silamɛya mazhabu cɛla ne bɛ mazhabu maliki ne bɛ baara kɛ n'o sira de ye ka caya ne bɛ mazhabu maliki n bɛ baara kɛ n'o de ye ayiwa an ka kalan yɛrɛ fanba kun baselen bɛ o de kan ka daminɛ duguma fo ka yɛlɛ sanfɛ ayiwa an bɔra kalan na k'an to o kan o kɔfɛ an ye recherche kɛ o siraw fana de kan ka se bi ma ayiwa an bɛ min dɔn kosɛbɛ taabolo la o y'o de ye Ala sago i sago alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali min bɛ tugu o la o ye alimamiya ye diɲɛ ko o ko sababu dɔ bɛ na ni a ye
a bɛ se ka sababu jumɛn de fɔ an ye min ye a se alimamiya ma a kɛra ye san jumɛn fɛnɛ alimami minnu kɔnna a ɲɛ n'a bɛ se ka olu dɔw fɛnɛ fɔ an ye. Ayiwa alhamdulillah ni ɲininkali fana diyara n ye ne ka alimamiya ala sɔn don ayiwa n bɛ se k'o de fɔ a la ala kɔni y'a kɛ ne fa bɛ misiri wele ne yɛrɛ tɔgɔ dara min na o tun ye alimami ye o ye ne mɔkɛ ye ayiwa o den dɔ fana bɛ yen n'o ye an fa kɔrɔkɛ dɔ ye o fana ye alimamiya kɛ mais o si ma kɛ nin dugu in kɔnɔ o kɛra olu faso la Kiyan ayiwa bon alhamdulillah ala kɔni ye nin ko in kɔni kɛrɛnkɛrɛn ne ye ne bolila alimamiya ɲɛ sanafara in kɔnɔ yan yanni nin don cɛ ayiwa kabiri misiri ma kɛ juma misiri ye alimamiya a kun jɔra ne la nka ne ma sɔn a ma ka sababu kɛ ayiwa doni min don a ka girin ayiwa ala y'a kɛ an ye cɛsiri kɛ misiri a jɔli a n'a ɲɛnamayali la tuma min na a kɛra juma ye ayiwa bɛɛ kɔni y'i ɲɛ jɔ n na ko n ka kɛ alimami ye bon o san 2 fana de ye ɲinan ye bon ma se k'an firifiri ka b'o la ne ka alimamiya kɔni a nana nin nacogo de la misiri kɛra juma misiri ye l'an 2014 hakili la nin y'a san 2nan de ye le 28 mars l'an 2014 an ka juma dayɛlɛla o la o tuma na hakili la nin y'o san 2 dafa ye. n b'a deli ala fɛ yarabi a ye san hakɛ min kɛ ala ni san caman bɛ ala bolo kɛnɛya kɔnɔ jidi kɔnɔ sɔrɔ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya ni a ɲuman min ye ni an bɔra an b'a fɛ k'a ɲininka min na misiri o misiri i b'a sɔrɔ ɲɛtagaw la o jigi bɛ fɛn dɔw kan u bɛ se ka fɛn minnu fɔ diɲɛmaa ye mɔgɔ ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya dɔ jumɛn de bɛ misiri in kan bi k'o bɛ se ka fɔ tele in lajɛbaw ye ala ni mɔgɔ ɲumanw. an ka nin misiri in kɔnɔ fɛn min hami b'an na bi kosɛbɛ o ye jiko de ye n'i y'a lajɛ kɔlɔn de bɛ yan juru bɛ jigin kɔlɔn min kɔnɔ ayiwa soɲa 1 soɲa 2 a cayalen soɲa 5 kɔlɔn bɛ ja bon mɔgɔ wɛrɛw ka ji o de bɛ kɛ k'anw dɛmɛ ayiwa an kɔni mago bɛ fɛn min na sisan o de ye kɔlɔnko ye an ka se ka ji sɔrɔ o de hami bɛ an na misiri la kosɛbɛ ayiwa o kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn misiri fana a bɛ baara de fo ka taa se an sadon ma diɲɛ don o don dɔ bɛ fara jama kan ayiwa lahala kuraw bɛ se ka na o la an kɔni jigi bɛ dɛmɛ kan sira bɛɛ fɛ fɛn o fɛn y'a dɔn k'i bɛ se ka fɛn kɛ min b'an ka misiri taa ɲɛ an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la ala sago aw bonya b'a la. alhamdulillah badenw min bɛ tugu o la ɲininkali naaninan na o de bɛ ɲɛsin ale yɛrɛ ma yalima alimamiya in kɔfɛ baara jumɛn de bɛ a bolo ka sinsin o kan ka se ka denbaya balo sabula an bɛɛ bɛ jamana in alimamiya dɔn bi gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna na a ma dogo mɔgɔ si la. ayiwa alhamdulillah baara wɛrɛ bɛ ne bolo min tɛ alimamiya ye ne ye bolola baarakɛla de ye ne ye menuisier de ye atelier bɛ n bolo wa n bɛ coffrage kɛ n bɛ yɛlɛ so sanfɛ ka baara kɛ ayiwa mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ fili ne ma n'an bɔra misiri kɔnɔ ka sababu kɛ n yɛrɛ yecogo ani n ka baarakɛtaw ye ayiwa dɔw b'a fɔ ko n dɔgɔnin don dɔw b'a fɔ ko n kɔrɔ don ayiwa fo ni n yɛrɛ n da don a la k'a walawala mɔgɔw ye mais ne yɛrɛ baro bɛɛ sirilen bɛ o menuisier de la ka se bi ma. alhamdulillah denbaya ta fanga o bɛ ala de bolo yarabi ala k'o di ani alisilame ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala kana an siri danfɛn na ɲininkali laban min bɛ an bolo o ye welekan dan jumɛn bɛ ale yɛrɛ bolo ka se jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ kɔfɛ selibagaw n'i ye jamana lajɛ bi gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ bingannikɛlaw bɛ jamana kɔnɔ a kɔrɔn fɛ fo ka na se hali a camancɛ yɛrɛ ma ka taa se fo hali tilebi yɛrɛ fɛ bingannikɛla ninnu caman fɛnɛ ala tɔgɔw de bɛ u da welekan jumɛn bɛ ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se jamanadenw ma u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi nin waleya jugu ninnu na cogo di. n bɛ foli kɛ fɔlɔ alimami minnu kɔnna ne ɲɛ nin misiri in na n bɛ foli kɛ ka tasibila kɛ ka s'u ma alimami 2 o de tɛmɛna ka kɔn ne ɲɛ mais 2nan o de sigilen filɛ nin y'an ka alimami cɛkɔrɔba ye ale de bɛ faridaw seli ni mɔgɔ ye ayiwa an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma ayiwa ka dugawu don kɛ hali bi ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma o kɔfɛ dɛmɛbaga minnu b'an na misiri la kɛrɛnkɛrɛnnen an ka commission ale président de filɛ an kɛrɛfɛ vraiment ne b'u fo kosɛbɛ bon denmisɛnniya si de bɛ na ayiwa ala ye olu kɛ an ka maakɔrɔw ye bon ala kɔni sɔnna an bɛ min f'u ye u b'a minɛ ka baara kɛ u y'an dɛmɛ fana ni kɔnɔnajɛya u seko bɛɛ la an mana na ni fɛn o fɛn diinɛ sira kan o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'u ma ani misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ani an ka quartier mɔgɔ bɛɛ sabu bɛn de bɛ anw ka misiri kɔnɔ kelenya de bɛ yan mɔgɔw bɛ siran mankan fɛn o fɛn ɲɛ diinɛ ɲɛtaga ko la o si tɛ anw bara yan an kɔni an bɛ ala fo la k'a barikada o ko tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wele da jamanadenw ye kɔrɔn ni tilebi an bɛ wele da bɛɛ ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ
bɛn ma fɛn min ɲa mankan tɛ se k'o ɲɛ bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ ɲuman tɛ yen gɛlɛya de bɛ yen tɔɔrɔ de bɛ yen ɲani de bɛ yen o la n'o dɔnna an ka ka sabali ka segin ka ɲɔgɔn minɛ bɛnbaliya bɛ se ka ban cogo min na ka fɛɛrɛ kɛ ayiwa o ka se ka ban n'o tɛ malidenw ye dɔ kɛ sɛgɛn ni ɲani na ten nka an bɛ min fɔ bɛɛ ye ka gɛlɛya u k'u hakili to an ka ɲɛmɔgɔw ka kumakan na jango ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw wele ka na bɛn ma ani kelenya bɛn ni kelenya ma fɛn o fɛn ɲa bɛnbaliya t'o ɲa o la o wele dakan de bɛ ne bolo k'a da maliden bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ hali bi jamana in ala k'a kisi ala k'a tanga minnu b'a ɲini ni kisi ye ala k'a n'u kisi minnu b'a ɲini ni kɔrɔta ye ala k'a n'u kɔrɔta maa o maa b'a fɛ ka jamana in ɲagami an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'o tigi cɛ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma nin kun ye ne ka dakuruɲɛ laban ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا